Ni mwe masora chama zigi meka nyamada kanyashi jabaranumo wala safamu ya bise sora ufe Sherifla TV bamananga kuna funi na mimbi wala leke auye malikunga ani jien fan wala ukunga mafwa yengo nenye apmaseleye bakuruba kuna funi kele mbeude do baki ni oye chamanje kalande unga nyonda ye malifanda na ni bela jelela onu dona kabeni ndene juin kalotile muga ani sabanyi ministeri saba kumbe anu doni bara ukeneka kuna foni na babaye ninye parabike minga kuna foni to ula kalase au mo soni au dangana Chamanje kalanzo deunga nyonda ni oye bakiye malifanda nani bela jele anu dona malikono kabeni ndene juya kalotile muga ani sabanye ami awladone akafotle nani ndebe nake o barawla nga ba musobolo fe ni ukomoko reve durati anga ministru yebulika joke ministri sabanyona mi nyema ya fene kumbe kene yako ministri bulu ka demission nga hakilisigi kanvu uye memise ka to bara emise ka ke here ani badela chugo mina amabula donia kafo anga nyine kela usajo sidibeni daramani malewu ya yira kafo ma hake mengemeki kamo baki no fe nyina za kono uye ma bakeme ani bikonondoni makeme nani ani binani ani konondo olula minye musola kaye we ma ba bikonondo ani duruni keme nani ni bisabani wolumbla chela kawe ma keme ani nani ani taninla ba musobolo ni oye reve droiti ye ma keme nani ani ma bikonondo ani ma wolumbla olula muso ye keme sabani bisabani duru ye chew ye keme ani bikonondo ani laye sajo siribe draman malunga sorole anga nyamada San ɲɔgɔn ba min bɛ kɛ ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye bagi niveau ye a baaraw daminɛna bi tɛnɛ juin kalo tile 23 baara ninnu bɛɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn foli ye ka sanga ni Mali gouvernement caman tun bɛ kɛnɛ kan ɲina a jirala k'a fɔ ekɔliden hakɛ min kan ka bagi kɛ a bɛ taa candidat ba kɛmɛ n'a kunkanfɛn na musolakaw olu bɛ t'u jɔ ba 90 a n'a kunkanfɛn cɛlakaw o ye ba 100 a n'a kunkanfɛn minga jija konana ni garijɛgɛ dira ma o bɛ taa sanfɛ kalanso la ni o ye université ye ɲina a jirala k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don min b'a to ekɔlidenw a kana ye k'a fɔ ko maa ye sonyɛni kɛ walima ko sujet ye fiti kɛ an ma gɛlɛya ye ka taa daminɛ na ka se bi ma sabu samedi dongo an nana surveillant rencontre yanni nɔ ka baara tagabolo ɲɛf'u ɲɛna o ma min faamuya o ka ɲininkali sɛmɛna an ka perepere tigɛ o ye min bɛ bɛn ni min tɛ bɛn surtout décision B min bɛ examen o kɛcogo ɲɛfɔ an ye o bɛɛ ye faamuyali kɛ sɔgɔmada in na an nana an y'o hakili lajigi fɛn minnu bɛ se ka tila o la an y'o hakili lajigi u la yaasa o ɲɔgɔnna si kana o sɔrɔ classe kɔnɔ o ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔla téléphone donna dɔ bolo parce que an ye contrôle kɛ da la polisiw tun bɛ contrôle la an ka agent dɔw tun y'o accompagner saki ma don téléphone ma don o fuyi kɛra donc an hakili latigɛlen don k'a fɔ fɛn man kan ka ye kɔnɔna na ni min bɛ se ka kɛ sonyɛni sira ye min bɛ tali kɛ Bamako Keniyan fan kan ni o ye rive droite ye lycée Ibrahima Ly ni o bɛ Banakabugu la o de sugandira ka kɛ centre ye ni ekɔliden ma 400 ani kɔ olu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ musolakaw bɛ t'u jɔ 300 ani kunkanfɛn na cɛw ye 90 a n'a kunkanfɛn ye baki examen nin kalanso in na ɲɛmɔgɔw y'a jigiya k'a fɔ k'a ka d'u ye an ka lancement kɛ Ibrahima Ly kɔnɔna na donc ni fɛn bɛ cogo min na ni ɲɛmaaw y'a laɲini kɛ cogo min anw b'a waleya o cogoya la a ka sabati ka laɲiniw bɛɛ sabati a kɔnɔ ba kiniyan fan fɛ mɔgɔ 30,725 ani 25 de bɛ an bɛ o ye ba kiniyan fan ye an bɛ ni école min kɔnɔ mɔgɔ 480 90 ani 7 de bɛ musomani ye mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 5 ye cɛmanw ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 92 ekɔlidenw minnu bɛ ɲɔgɔn dan na an ye dɔw ɲininka o y'a jira k'a fɔ ko u labɛnnen don ko ni ala sɔnna ma ko u bɛ passe nka hali n'a y'a sɔrɔ u hakiliw sigilen don i b'a ye jɔyɔrɔ bɛ dɔw ɲɛ kan n pɛrɛnnen don fo k'a dama tɛmɛ a n tɛ n siɲɛ fɔlɔ ni filanan ye wa mais salon échec mun sɔrɔ ɲinɛ o tɛna sɔrɔ alhamdulillah mais ala tanu awɔ n'a bɛnnen don
Nene sen filanan awɔ n'ala sɔnna ma a ma sɔrɔ ɲina inshallah. Gouvernement Masaba min tun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre de la santé et du développement social ale de sugandira ka enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ ni o ye épreuve ye épreuve fɔlɔ minnu bɛna kɛ o de ye littérature ye madame le ministre ka kuma kɔnɔ a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen ma u k'u jija ka kalan kɛ u kana siran k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ yen min man kan ka kɛ u kana na o kɛ ni o ye furudi ye ni ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma. An nana foli la u ye surveillant an y'a f'u ye u ka baara kɛ a kɛcogo la u ka denmisɛnninw lajɛ ka ɲɛ ɲininkali dɔw bɛ yen denmisɛnninw bɛ se k'a k'u la u k'u bilasira komi tɔgɔw bɛ sɛbɛn cogoya min na et puis u yɛrɛ ka vérifier denmisɛnninw bɛ k'olu kɛ ka ɲɛ denmisɛnninw fana an ye ladilikan min f'u ye an y'a fɔ u ye foyi tɛna d'u ma u ma deli ka min ɲɔgɔn kɛ kilasi kɔnɔ u ka n'u jigida mɔgɔ si kan bɛɛ k'i jigida i yɛrɛ kan i ye baara min kɛ san kɔnɔ a tɛna na tɛmɛ o kan examen ninnu ye fɛn a bɛ évaluer de k'a lajɛ i bɛna kɛ cogoya min na n'i jigida i yɛrɛ kan a ka ca ala fɛ i bɛ résultat ɲuman sɔrɔ a kuncɛyɔrɔ la k'a fɔ force de l'ordre minnu fana bɛ yan kɔlɔsi la ka bɛɛ fo ala ka examen san yɛrɛ nana sɔgɔmada in na cogoya min na ala k'a ɲuman tɛmɛ ala k'a to a ka b'u caman a ka b'u ka dɔntaw kan ala ka a nɔgɔya ka correction nɔgɔya ala k'an tulo don kibaruya ɲuman na nin ko in mana tɛmɛ. An bɔra donna k'a fɔ baccalauréat ale ye jɔyɔrɔ ye min kɔnɔna na ekɔlidenw ka san ɲɔgɔn dan o bɛ kɛ ni min garijɛgɛra o bɛ taa sanfɛ kalanso la ni o ye université ye a nafa ka bon kosɛbɛ ekɔlidenw ka kalan kɔnɔna na lancement in a baaraw bɛɛ kuncɛra ni minnu salo ye ka t'u ɲɛ da salle de classe dɔw kan ni ka tila ka jiri damanama turu ka sabu kɛ an bɛ samiya hukumu kɔnɔna na. Jɛnselege naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ diɲɛ maaninfinw ka jatew minɛni ma ni o ye Fonds des Nations Unies pour la population ye a ma ɲɛma dɔw sera Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara Fe Sherifla duba kɔnɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la sigida Gale a sen bɛ u nani bijɛ Mali kɔnɔ u ye baaraw minnu kɛ ka dɔ ɲɛfɔ olu la bani ye Lutu Sidibe ka jasɔrɔlenw don minnu bɛ lase Samayira Sanogo fɛ. Baaraw daminɛw na nabaw ye foli ani waliɲuman dɔ kɔrɔfɔ caman ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ani saroniyɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane ka sanga ni baarabaw minnu kɛra a fɛ walasa ka lafiya don ɲɛnamaya kɛcogoya la kɛnɛya ko bunakun kan sɔrɔ yiriwali mɔnɔbɔli ani o ɲɔgɔn caman o bɛ ye o ka baara kuncɛw la ni jɛkulu min bisimila la Mali silamɛya ɲɛmaaba silamɛya dɛmɛtɔn ani saroniyɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane fɛ Fonds des Nations Unies pour la population olu maaw do nakun ye min ye o de ye ka se ka na ɲɛfɔli kɛ bani ye ka sanga ni baaraba minnu kɛra o fɛ o ka taama kɔnɔna na. Visite kun ye mun ye an ka na gidi lajɛ kuma nɔfɛ min ye an ka baara taabolo an y'a faamu a ka baara la ko caman bɛ ka kɛ o bɛ ka musow ani du bɛɛ bɔ degun na o de senfɛ mission dɔ bolodara Afrique kɔnɔna na a mission bɛ jamana 5 de ye a ɲɛsinnen bɛ jamana 5 de ma jamana 5 in o ye Mali ye o ye Niger ye o ye Burkina Faso ye ka Cameroun ni Chad fara kan. O nisɔndiyalen ani o fari fɔnnen ka sanga ni jigiyaw sɔrɔli ye o bolo min bɛ boli maaninfinw ka maaya kɛcogoya kan bakuruba la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma npogotigininw nabaw ye waliɲuman dɔ kɔrɔfɔ caman ta ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane mɔ ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka jija ye. Mission in baden de ye nin ye donc u ye dɔgɔkun kelen min kɛ u ye guide rencontre Chine fɔlɔ ala y'a kɛ ala barika fana u sera ka association ni réseau caman rencontré réseau musulman plus réseau chrétien aussi donc ka kuma nɔfɛ pour que expérience ka se ka partager olu bɛ ka fɛn dɔw kɛ min ka ɲi an fana bɛ ka fɛn caman kɛ donc parce que na kun ye k'a lajɛ an bɛ se ka min ta min fɛ pour que baara ka se ka ɲɛ kosɛbɛ donc an nana gidi remercier k'a fɔ k'a ni ce k'a ka équipe bɛɛ remercier mission bolo dara a ɲɛna a banna donc bi ye mission bannen donc kana do fana ta
o ka se ka an bilasira. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o ka nin munumunu salo in Fonds des Nations Unies pour la Population cogoya la a baaraw bolila jamana 5 de kan: Nigeri, Burkina Faso, Cameroun, Tchad ani Mali. Baara minnu masirila ni hakili fɔlɔfɔlɔ ni ɲɛfɔli jolenw ye, a kun cɛra ni dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛlen ye. إلى يوم معاد بحق النبي صلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على Silama demeto Ansar bulofara min bɛ Mali kɔnɔ ADN Mali an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min bɛ a kɔnɔ n'o ɲɛsin bɛ kalanko ma Commission nationale de l'éducation a ɲɛmaaba Mohamed Karamɔgɔ Sɔliw a ye kɛnɛ dɔ denfaya ta kolonkokaw fɛ Mansina cercle la madrasa Sosadi Ziwaza min bɛ yen kala kunjɛ kuma ma na se ni ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba in bɛ sigi kalandenw ye a siɲɛ 11 de don a senfɛ kalanden 20 ɲɔgɔn na olu ye u ka kuranna kala dafa. An ka taamadenw kolonkokaw fɛ Ablaye Jarani Baba Keita a bɛ lase maa min fɛ Alhamidu Badini. Nɛgɛ kɛɲɛ 15 sanga 30 waati de ADN Mali a bolofara mun bɛ ɲɛsin kalanko jalatigɛli ma a ma ɲɛma n'o ye Mohamed Sɔli karamɔgɔ ye o ye kɛnɛ lasɔrɔ ni kalanden kofɔlen ninnu b'a nɔfɛ Medersa Saad Ziwaza kolonkokaw fɛ o kuru kɔnɔna na. Kɛnɛ sigikun a bɛ kalanden maa 20 9e année kalandenw ko don olu ka kuranna dafa ko fɔ. Maaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu kana baaraw seereya. Kɛnɛ in a nun donna ni maaba welelenw olu ka dantigɛlikanw ye. O kɔfɛ kalanden ninnu ye walandadi kɛ kuranɛ sanuma kan hakaja ani adisaw. Masa min sɔnna k'an ko bolodali latigɛ an bɛ masa in de fo danda foli min na nisɔndiyalenba wasali kun kɔrɔtalen sabu e yɛrɛ ɲɛ b'a la Ala sɔnna ma baara bolodara ka min donja bi jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ kana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa Ala sɔnna fana denmisɛnninw an hu jigi b'u ka walanda di cogo ɲuman min na Ala sɔnna fana o fana kɛra wasa kɔrɔta ye vraiment an nisɔndiyara nka i b'a dɔn min yɛrɛ bɛ nisɔndiya bonya ne bolo parce que ne yɛrɛ ye diɲɛ fɛn o fɛn ni an y'a kɛ ni a diyara an fa ni an karamɔgɔ Serifu Sumani Madani Hadara ye o de y'anw nisɔndiya ko ye sabu anw ye ale de ŋaniya lajɛ k'i ni baara in sigi sen kan Ala sɔnna ma fana n'a k'i ŋaniya ɲumanya ye Ala ye don o don da ɲɛtaa de bɛ se mɔgɔ tɛ gɛlɛya min kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ k'an ma ɲɛtaa dɔrɔn vraiment ne nusa ka di kosɛbɛ bi Abulaye Jara nusa ka di fari folilen don fo k'a fɔ a to ten ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min Ala san caman jira an na denmansaw ye danaya min da an kan halisa u ka danaya kura kan ni Ala sɔnna ma an bɛ to Ala ni kira jigi kɔrɔ an bɛ to jigi kɔrɔ kalanko in na vraiment kuma cɛ kuma bɛn ne bolo o y'o ye nka n ti bɔ kuma kɔnɔ fo n kolonko cɛ a n'a muso denmisɛnnin ma kɔrɔba k'a bɛɛ lajɛlen fo k'e n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fo commission kɔnɔ n'o ye Kanpo Najo a n'a tɔw ye an ma 14 de bɛ baara kɛ commission kɔnɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la a bɛɛ b'a jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnya Kanpo Najo n b'a fo danda foli min na a dɔrɔn jigiya kɔrɔ baara ɲɛ la Ala k'a n'a jigi fa k'i fara comité cɛ muso kan k'i fara bɛɛ lajɛlen kan a yɛrɛ fo danda foli min na. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ ni nin ye a sigiko 11 ye a bɛ kalanden 20 de ko fɔ minnu cɛla an balaka maa 12 cɛmannu olu ye maa 8 ye. O siratigɛ la fɛn min ye kuranɛ sanuma o aya labanw kalan na ni ka kuranɛ dafa sadakallahu daraw kan n'o kalan kɛra Mohamed Sɔli karamɔgɔ fɛ. Tuma min na ni kolonkaw nana jɔ karamɔgɔ ɲɛta kun kan o ye an karamɔgɔ yɛrɛ de wele n'o ye a Seyidi Sherifu Usmani Madani Hadara ye o y'a wele ka na n'a ye ɲɛ bɛ kalan yɔrɔ min na an ye kuranɛjigi kɛ yɔrɔ min na an karamɔgɔ yɛrɛ de nana ka na a birikiden fɔlɔ da o de kɛla 2014 la donc an karamɔgɔ tilalen birikiden fɔlɔ la ya ansaru o nana tila ka wulikajɔ bɛɛ kɛ an filɛ nin ye kalan yɔrɔ min na n'an ye kuranɛjigi kɛ nin tɛ section kalanyɔrɔ ye nin tɛ sous section kalanyɔrɔ ye nin ye kolonko comité kalanyɔrɔ de ye donc o nana wulikajɔ k'o la ka se ka 7e kɛ ka 8e kɛ ka 9e kɛ 9e ka kɛ o fɛ ye an ka kuranɛjigi kɛ 9e na ɲinan kan ka kɛ o san 11 de ye an tun bɛ o ka 9e san 11 de la bon o san 11 in bɛɛ kɔnɔna na o sazo pour que k'a la faamuya san 10 min tɛmɛna san 10 min na an bɛ Masina kapu de kɔnɔ an bɛ Masina cercle de kɔnɔ san 10 min tɛmɛna sisan kalanyɔrɔ min ye kalanyɔrɔ bɛɛ da hali ekɔlisow da dɛfu la san 10 in kɔnɔ k'a da ɲɔgɔn kan o de ye nin kalanyɔrɔ ye n'o ye kolonko kalanyɔrɔ ye komi e yɛrɛ y'a mɛn DCAP da cogoya min na bi mathématicien walima mathématicienw na kolonko yɛrɛ cercle bɛɛ kɔnɔ a marasa ni école bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mathématique la mɔgɔ min ye bɛɛ lajɛlen da o kɛla an yɛrɛ ka mwalimu de ye n'o ye mwalimu Tayifuru ye o kɔrɔ ye an ka nin kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ tonta tɛ kalanyɔrɔ belebeleba don
kanyɔrɔ min n'a kɛ mɛ ka cɛsiri kɛ ka se ka mɔlimu caman labɔ ka mɔlimatu caman labɔ an ka nin kalanyɔrɔ in kalandenw bɛ yen minnu ye université kɛ ka ban licence b'o bolo dɔw bɛ université la hali sisan an ka kalanyɔrɔ in kalanden dɔw bɛ yen minnu bɛ justice la minnu fana bɛ yani kalanyɔrɔ la komi doctorat n'a ɲɔgɔnna ninnu olu bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ nin kalanyɔrɔ in kɔnɔ san 11 ne kɔnɔ. Segin a baaraw sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu ta ye an bɛ jɛ ka duwawu kɛ sigiko 12 Ala k'o jira an kɛnɛ na. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyyada Sherif Usman Madani Haidara de Seyyada Sherif Ahmed Tidiane Haidara bɛɛ farafina caman ye yan va fɛ Congo Baraza kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka wajuluw bɛ ka lase marabolo caman na hama ladɔniya ka fɔ dugu min ni o bɛ wele ko Weso a selen ye a taamana ka bila dugu ma ɲɛmaw la ka daminɛ diinɛ ɲɛmaw la ka taa se ladala ɲɛmaw ma a ye foli bila olu la minnu ye a kunbɛn ni bonya ni karama ye ka fara an yɛrɛw ka malidenw ka minnu sigilen bɛ Congo Brazzaville ko in kɛra kabini juin kalo tile 20 ye Kadija Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kunkan. Waati la an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni an seli ye an baliw fɛ yan o y'o dugu kɔnɔ an ye min ye nin y'an bɔ nin y'an wasa diinɛ tɔgɔ la Ala ko tɔgɔ la k'a fɔ mɔgɔw ko ka baara bila ka na an kunbɛn o ye nisɔndiyakoba ye an nana fasodenw sɔrɔ an ɲɛ an ka maliyɛnw caman o y'u ka baara bila k'an kunbɛn nka maliyɛnw dama tɛ nationalité wɛrɛw bɛ yan k'an kunbɛn kanu sira ma o de la kanu de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ jango kanu min fana kɛra Ala kama mɔgɔw bɔra o mana mɔgɔ wɛrɛ kunbɛn fo n'a kɛra diinɛ lasela dɔ ye k'a fɔ mɔgɔw ko ka baara bila fasodenw u ka an ka communauté malienne ɲɛmɔgɔw bɔra ka kuma o y'a bisimilani kan min ye bɛɛ bɔra k'a mɛn nisɔndiya kɔnɔ kelenya kɔnɔ balimaya kɔnɔ a bɛ fasodenya nege don maa la nin y'an ka ɲɔgɔnɲɛko fɔlɔw ye nka kumakan minnu bɛ fɔ i b'a dɔn k'a fɔ balimaya ani fasoden kelenya an ye kelen ye an y'o kumaw de mɛn o la jamanaden i ka jamanaden i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ min santi n'o de ye balimaya ni kelenya in ye an y'o ye yan o la an nisɔndiyalen don dan tɛ nisɔndiya min na ka yira bɛɛ la ka fɔ an yɛrɛ ka se yan ka bɔ Mali la ka se Congo Brazzaville yan ani ka taama sira daminɛ ni minnu nɔgɔyara Congo duguw la ni sen tagali la ka jɔ olu la a bɛɛ kun ye mun ye Jamiyatu Ansaru Din al-Islam o minnu bɛ Congo yan olu de y'a ɲini Sayyidi Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka den dɔ di kana bɔ balimaw la kana bɔ sinjiw la kana bɔ kanuɲɔgɔnw na o la o taama sen kɔnɔ ni dakurunya fila minnu nɔgɔyara ɲɔgɔn hakililajigiw la o baara ka se ka kɛ an bɛ o sira de kan Ala sɔnna fɛnɛ an ɲuman donna yan ka o taama de kɛ fo kana se an badenw ma yan an nisɔndiyara an nisɔndiyara kunbɛli cogoya la an nisɔndiyara kumakan minnu fɔra la ka Ansaru kelen kelen bɛɛ fo ka tila k'a ɲɛmɔgɔw fo tɔn kalifalen don minnu na a baara la an b'u fo n'o ye président national ye ani an ka imamu an ka karamɔgɔw n'o ye Jawara ye ka fara tɔw kan ani yan fɛnɛ n'o ye Gendo ye ani ka fara baara ɲɔgɔn kan ani présidenti minnu kumana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Congo faba Brazzaville tɛmɛnen kɔ ni ka Weso tɛmɛ sirifika sɛgɛnbali sɛgɛnna fiɲɛbɔbali a Seyyada Sherif Ahmed Tidiane Haidara n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala yɔrɔ min o ye Oyo ye Congo Brazzaville silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka kunbɛn ni bonya ani karama ye an b'a bilatiniya k'a fɔ Bakɔrɔba Konate bɛ sirifikɛ nɔfɛ taama na a ka jasɔrɔlenw Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kan.
Mali al-Islamé ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a Seyede Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seyede Sherif Ahmad Tidiane Haidara Baraza dugu ale ni Weze dugu tɛmɛnen kɔfɛ a bisimilara boɲɛ ani karama kɔnɔ Oyo dugu kɔnɔ cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw don. Alhamdulillah an bɛ Ala de fo ka Ala barikada vraiment kɛnɛ in sira an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an bɛ Ala de fo barisabu an kun t'a dɔn a bɛɛ bɛ se ka kɛ nin kɛcogoya in na sirifukɛ k'a tun bɛ debi Baraza aéroport la n'o ye Mayamaya ye ka bisimila Baraza du kɔnɔ ka tila ka bɔ yen ka taa Woso Ala sɔnna kilo 800 ani kɔ k'a bisimila ye ka tila ka bɔ yen ka na Oyo ya bi alhamdulillah vraiment an bɛ Ala fo an y'a ɲini Ala fɛ baara in tɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka tɛmɛ nin kan vraiment an bɛ sirifukɛ fo ka a barikada ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ Ala k'a k'a yɛrɛ kisi ni tanga ye an yɛrɛ kun t'a dɔn nin ɲɔgɔn jama bɛɛ yan dugu yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ bɔra tɛ an kun t'a dɔn nin ɲɔgɔn jama bɛɛ yan dugu yɛrɛ kɔnɔ mais Ala sɔnna i b'a fɔ fɛn wɛrɛ faralen don adamadenw kan bon ni Ala ye maa min bonya maa se k'o dɔgɔya vraiment an bɛ Ala de fo ka Ala barikada jama in ye an yɛrɛ kamana gan fo ka dan tɛmɛ an kun t'a dɔn a nin ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ mais nin bɛɛ de bɔra ka Serifu kunbɛn depuis kungo bolo kɔnɔ fo ka na don dugu kɔnɔ fo ka na se a ka résidence la vraiment an bɛ Ala fo k'a barikada a lɛntani an bɛ dugawu kɛ Serifukɛ ye tournée Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala k'a k'a yɛrɛ bolo kɛnɛ ye k'a kɛ fɔnni ye k'a kɛ wasa ye k'a kɛ sini kɛnɛ ye k'a barika don a ka denbaya la Ala k'a k'a labonya kosɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɔnden bɛɛ fo k'a ta président national Bakari Kamusogo Imam Jawara ka se tɔnden bɛɛ lajɛlen ma national sous-section section an bɛ bɛɛ fo dantɛ foli min na ayiwa an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara in Ala k'a bɛɛ kuncɛ hɛrɛ la a dabɔra min kama Ala k'o ɲɛ bidon la yɔrɔma salli ala rasul u nisɔndiyalen u ye foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin a Seyede Sherif Ahmad Tidiane Haidara ma ka sanga ni a ka taama ye ka na i ɲɛ da u kan u sigiyɔrɔ la min bonyara u bolo kosɛbɛ a nana an fɛ a diyara an ye an b'a fɔ ka waleɲumandɔn u ye ko min kɛ ɲɛyela ko de don a ma kɛ mɛnni ko ye nka an y'u ye an b'a fɔ a bisimila wasa a ka na ka maaw dɛmɛ maaya bɛ se ka dilan cogo min na anw fɛ o ye yan an bɛ o bisimilali kɛnɛ de kan a ye valeur de don anw maliyɛnw na a ye anw maliyɛnw kunkɔrɔtan a ye anw maliyɛnw sawa a ye anw maliyɛnw bila dunan tɔw sanfɛ welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛn ma o ye u ka na an ka fara Serifukɛ kan an ka maaya dilan u ka na an ka fara Serifukɛ kan an ka maaya dilan ni maaya ma dilan diinɛ ma se ka dilan adamadenw ni anw ɲɛna diɲɛ bi ɲɛ n'an tiɲɛna diɲɛ bi ɲɛ diɲɛ bi tiɲɛ anw de bɛ diɲɛ kɔnɔ anw de ka kan ka diɲɛ dilan n'anw tiɲɛna dɔrɔn diɲɛ bi tiɲɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a Seyede Sherif Ahmad Tidiane Haidara ka nin tile fila taama Kongo jamana kɔnɔ fan o fan a n'a ka taamadenw u bisimilara bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ k'a daminɛ Baraza ka taa Wezo fo ka na bila Oyo ma kunbɛnni kɛnɛ in kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ mobilitigiw mototigiw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen dakuruɲɛ kelen ka Ala fo ka Ala barikada ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin nin ko bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman n'o ye Mali al-Islamé ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a Seyede Sherif Ousmane Madani Haidara o de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan an ka ɲɛmada Farafina tile bi yanfa jamanaw ka lajɛ sɔrɔsira yiriwali kunga n'o ye CEDEAO ye o kɛra Nigeria duguba la CEDEAO jabala la Abuja a senfɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛnna kan min kan o ye k'a fɔ CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya fanga ka dɔgɔ o kuma CEDEAO jamana ɲɛmaw bɛnna kan min kan o ye ka fɛɛrɛ dɔw dajira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanaw ka sanni feere nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ka taama ka bila ɲɔgɔn na ani sɔrɔsiraw ka se ka labaara a jamana kelen kelen kɔnɔ jangwa jamanaw bɛ se ka yiriwa ka kɔnɔ yiriwa o kan ka kɛ laɲini ye Bola Tinubu Nigeria jamana ɲɛmaa ye kuma ta k'a jira k'a fɔ sanni feere nasira fɛ o fanga man bon farafina tile bi yanfa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana k'a b'a ɲini jamanaw kelen kelen fɛ u ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye min bɛ se k'a to o bi nɔgɔya a ko a ka kan CEDEAO ni kura ka fiyɛ a la
Benin jamana ɲɛma Patrice Talon ka kuma na ale ko in gɛli ŋaniya bɛ farafina jamana ɲɛmaw la nga a tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ di. Ko ni ale ɲininka a b'a fɔ ko ni yɛrɛ de tɛ CEDEAO la bi. Lajɛ in kɛra juin kalo tile 20 n'a tile 21 Nigeria duguba la Abuja. Jamanaw minnu kun bɛ a kɛnɛ kan walikele jamana ɲɛma minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Nigeria jamana ɲɛma, Benin da, Liberia ta, Sierra Leone da, Ghana ta, Senegal ta, Gambie ta, Togo ta, Guinée-Bissau ta ani Konowari ta. Mauritanie jamana ni farafina cɛcɛ kana jamana sabaw Mali, Burkina ani Niger ma ɲɛmaw welela CEDEAO ma ɲɛmaw fɛ k'u bɛ se ka ye a kɛnɛ kan k'u bisimilalen don. Nga Mauritanie ni IOS jamana saba ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ CEDEAO ma ɲɛmaw ka bonya b'a nɔ na olu sen tɛna yiro. Congo Kinshasa kaw ka kiriko ministri ye wala sɛmɛ ka sabu kɛ jamana kiri wulilen bɛ a nɔfɛ. Constant Mutamba a si bɛ san 37 na tarata tɛmɛnen a y'a ka baarabila dajira jamana ɲɛma Félix Tshisekedi la ko jango kiri bɛ se k'a ka baara kɛ ale kunga. A nana ministriya la kiriko kunna san 2024 sango mɛ kalo de la nga bi kiri wulilen bɛ kiriko ministri nɔfɛ ko siga kɛn bɛ a la n'a kɛn tɛ ka jamana nafolo dɔ dun. Dolari wari miliyon dani ngonondo min kan ka kɛ ka kaso kura jɔ jamana ganyaka yanfa fɛ ka digi a kɔrɔ yanfa ka kisangani kɛrɛnkɛrɛnnen ɲala. A ka wala sɛmɛ ka bɔ ministri ɲɛmaya la a sɔrɔla jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ka kiri kwa wuli de fɛ ka kɛ a ka n'o ye Firmin Mbonde ye procureur. O y'a yira k'a fɔ kiriko ministri a manga a ka bɔ Faba Kinshasa dafɛ. Dimanche tɛmɛnen don kɛra ni a ka kow ye wasablo kɔnɔ sutura birifini min bɛ a ka sabu kɛ ministri do immunité o sutura birifini ka ta ka bɔ a ka wasadenw fɛ olu y'o kɛ. Jaki wɛrɛ min ɲɛsin bɛ a mɔ walikele o sigasigana bɛ a kunga o ye k'a fɔ jamana fanga bondaw a y'olu mafiɲɛya ka sabu kɛ kuma min n'a y'a mɛn ko jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur général kɛn bɛ ka kiri kwa wuli ka kɛ a ka ko a kɛnɛ kɛ ka faso nafolo dun dolari wari miliyon dani kɔnɔntɔn. Kiriko ministri Constant Mutamba y'a jira k'a fɔ bɛnbɛnbɛ de tigɛ bɛ kama politiki na sira fɛ k'a lanɔgɔ. O b'a jira k'a fɔ i tigɛ bɛ fanga bonda fɛ ko de rɔ. O fɛnɛ y'a dama kiri ye. Jaki min fɛnɛ b'a kunga jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur général fɛ o ye k'a fɔ kiriko ministri a ye maaw bila ka bɔ kaso la minnu kun sɛbɛkɔrɔ ɲangin bɛ dɔw ta kun ye maafa ye dɔw ta kun ye ka bi mɔgɔw ka ni maramafɛn ye k'u halala ndaraki u la k'a y'olu bɛɛ lajɛlen labila. Constant Mutamba domina Félix Tshisekedi b'a kɛ kiriko ministri ye sango a kun y'a jira k'a fɔ a ka laɲini de ye ka jamana kiri lasaniya yurugu min bɛrɔ k'o bɛɛ lajɛlen k'o ka boyi. Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ ani Bani Israɛla ɲɛma Benjamin Netanyahu ka tɛgɛdi ɲɔgɔn kɔnɔ u sera ka Iran jamana bunde mugujugu dilanyɔrɔ sabaw minnu bɛ yen k'u y'a bɛɛ lajɛlen daji ko Iran jamana min kun bɛ farati ye Bani Israɛla mɔ ko Amerika jamana ye farati ta ka bɔ Bani Israɛla kan. A ye kɔrɔfɔ lase ka to jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la dugukila fɛ. Nka yan'o cɛ tiɲɛ don Amerika jamana sanfɛ kɛlɛcɛw u ye Iran jamana mugujugu dilanyɔrɔ sababu Fordo ta bɛ o la Natanz bɛ o la ani Ispahan. Donald Trump y'a yira a ka laseli la k'a fɔ Amerika jamana sanfɛ kɛlɛcɛw u tilal'u ka baara la ka Iran jamana sanfɛla bila f'u bɛ ka segin so k'a bɛ bonyamasegin kɛ kɛlɛcɛw ye. Nka wasabilo kɔnɔ n'o ye chambre des représentants ye wasabilo filanan Ameriki wasaden dɔ bɛ yen musolaka don New York marabolo wasaden ko Alexandria Ocasio-Cortez. Donald Trump nga fanga ɲini dɔn les républicains u sina démocrates Joe Biden nga fa jamana ɲɛmakɔrɔ. O y'a yira k'a fɔ Donald Trump kɛwale a b'a jigin kun bɔ ka bɔ fanga na ka sabu kɛ a mi sara maa si la ni ma ɲa nin kɛli kɔ i jamana ɲɛmatɔ i bɛ na wasabilo de kɔnɔ ka diɲɛ ɲini wasadenw fɛ n'olu jɛna n'a ye. Nka ka ko ta i yɛrɛ tona ni ka Amerika jamana bɛɛ lajɛlen lase farati danga la ka sabu kɛ ka dusubaya ye k'a bɛ se ka kɛ farati ye Amerika jamana mɔ Amerika jamana ka datugu san caman ni nin gɛlɛ ko a bɛ kɛ fɛn ye. Ko kumana ko sariya senw bɛ wasabilo kɔnɔ minnu kan ka se ka Donald Trump jigi ka bɔ fanga na ka sabu kɛ a ka nin kɛwale in ye. Iran jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Amerika jamana k'a dɔn a lasɔrɔ mango wa olu bolo a lasɔrɔ ka di ka tɛmɛ hali Bani Israɛla kan ni u k'u b'a bon
ka sabu kɛ Ameriki jamana a ka nafasɔrɔ sira caman bɛ olu ka kɔnɔ in na ya minnu lasɔrɔ ka di Iran jamana fɛ n'a jɔra kan. Kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana ma ɲɛmaaba dɔ da min dɔgɔma fɔ Katarikaw ka jabaranizo Al Jazeera fɛ. A ko Ameriki jamana ka Iran jamana mugujugu dilayɔrɔw bunde. Ameriki jamana ka dɔn ka fɔ a damanda la. Olu fura dama y'a fɔ Ameriki jamana ye. N'a y'i sendo u ni Bani Israɛla cɛ kɛlɛ in nɔ. U ka nafasɔrɔ sira minnu bɛ kɔnɔ in na u bɛ farati la dɛ. Bawo olu tɛ se ka Ameriki jamana nafasɔrɔ sira bɛlɛn k'a daminɛ Bahrain jamana kɔnɔ, Kuwait, Iraki, Qatar, Kwajika k'u ta dɔ sɔrɔ k'a tiɲɛ. K'a lasɔrɔ ka di u fɛ ka tɛmɛ hali Bani Israɛla ka u bɛ k'o min bunde bi. Nga mugujugu ko kɔlɔsili jɛkulu min bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolo kan ni o ye Agence Internationale de l'Énergie Atomique AIEA ye. O ɲɛmaaba Rafael Grossi y'a yira k'a fɔ bundeli min kɛra Iran jamana kan Sibiri ka dugu jɛ dimanche la, ale bɛ se ka diɲɛma hakili sigi. Mɔgɔw bɛ ka sira min ɲɛ o tɛrɔ k'a fɔ mugujugu buwaw bɛ se ka fiɲɛ minɛ. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ i nɛnɛkilitɔ kɛlen ka buwa sama fiɲɛ fɛ a bɛ maa ka hadamadenya ban ko buwamafɛn tɛ yɔrɔ susulen ninnu na. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Espagne mugujugu dilayɔrɔ AIEA ɲɛmaa ko olu bɛ mugujugu dilayɔrɔ in dɔn u b'a kalamɔ. U b'a dɔn fana k'a fɔ buwamafɛn tɛ a kɔnɔ. Iran jamana kun gɛn kun bɛ ka labɛnw bila sen kan k'u labɔ yen. O tuma na mugujugu gɔngɔ tɛna fɔ k'a bɛ fiɲɛ minɛ ko ka tiɲɛni don maa kun. Mugujugu ko kɔlɔsili jɛkulu AIEA kɔni fura dama kɛmɛ ka jira a ka jateminɛ gafew la k'a fɔ Iran jamana tɛ ka mugujugu labaara mugujugu min bɛ se ka taa kɛ sariya sɔsɔ mugujugu dilancogo ye. Bɛnkanw gɛn bɛ ka dan minnu sigi jamanaw ka mugujugu dilan la, jamanaw minnu ni mugujugu manga k'a kɛ kɛlɛkɛfɛn ye ni u b'u ka kuranko magow de ɲɛnabɔ n'a ye ko Iran jamana b'o bɛnkan kɔnɔ. Nka o n'a ta bɛɛ Bani Israɛla ni Ameriki jamana bɛ k'i can k'i jɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko diɲɛ tiɲɛ mugujugu yɛrɛ de bɛ ka dilan Iran jamana fɛ kɛlɛ kun y'o ye. Ameriki jamana ka bundeli Iran jamana ka Sibiri ka dugu jɛ ntɛnɛn na resila kunnafonidi sira a dɔnyɔrɔ ye min yɔrɔ a y'o lase. A ko Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankurun u y'u ɲɛsin mugujugu dilayɔrɔ saba mɔ, Fordow ta, Ispahan ta ani Natanz ta. Ko Bani Israɛla kun bɛ ka Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump deli a ka wuli ni bɔmu min ye ni jateminɛw bɔra kan k'a fɔ ale bɔmu jiya in kelen dɔrɔn de bɛ se ka dugu jukɔrɔ fɛn sɔrɔ. A fililen ni a bɛ dugukolo suwa ka jigin dugu jukɔrɔ fɛn nɔfɛ ni ka taa kɔnɔfɛn tiɲɛ. N'o bɔmu in bɛ Ameriki jamana bolo ko GBU ko o bɔmu in de filila mugujugu dilayɔrɔ ninnu kan. Resila kunnafonidi sira Sputnik ye a jira k'a fɔ olu ka kunnafoni sɔrɔlenw na Iran jamana mugujugu dilayɔrɔ min bɛ Fordow bɛrɛ ma tiɲɛ a la bundeli senfɛ. A fa dɔw kɔni n walo la. Irankaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a jira k'a fɔ ko in tɛna to tajuru sarabali ye u ni Ameriki jamana cɛ. Ko Ameriki jamana ye filiba de kɛ nin ye olu ka mugujugu dilanyɔrɔw bonni na. Nka o don kelen bɛɛ Sibiri ka dugu jɛ dimanche la Iran jamana a tɛmɛna n'a ka bundeli ye ani Bani Israɛla cɛ. Mugu filita caman minnu bɛ a bolo a bɔra ni kura ye min fɛnɛ kun b'a dɔn maaw fɛ o ye Bani Israɛla lasɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a pankuru jiginkɛnɛ min bɛ Ben Gurion ani u ka mugujugu ko ɲɛɲini yɔrɔba min bɛ yen. Kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Khamenei ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnni Corps des gardiens de la révolution islamique ɲɛmɔgɔw da. Iran jamana yɛrɛ kunnafonidi sira sa n'o ye Tasnimu ye bɔlɔlɔ kan. O y'a yira k'a fɔ diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Khamenei ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka nin n'a ɲɔgɔnna mugu fili. Mugu in bɛ wele ko missile balistique multi-ogive Keybar Shekan. Irankaw ka kan fɔta la n'o ye Persi ye. Destructeur de château. O kɔrɔ ye ka fɛn janba jɔlen ɲɔɲɔ. Kunnafoni ye a jira ka bɔ Iran k'a fɔ nin mugu fili ta kura in mugujugu kura dilanlen don Iran jamana fɛ. Fɛɛrɛw bɛ a la a lataatɔ minnu bɛ sin ka taa bala jugu la bawo dɔ bɛ fara taali fanga kan wa a kan ka sin yɔrɔ min ma a t'o majɛ wa fo ka taa fɔ a sera a wuli kun mɔ a ti mankan kɛ nka n'a wuli kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min kiri biti bɛ wuli ye. Ko misili siya kura in a ye yɔrɔ caman diɲɛ Bani Israɛla kɔnɔ. Ni misili kura in n'o ye missile balistique multi-ogive ye
a dilanfɛnw Sini jamana ka minɛnw bɛɛ la Irisila jamana ka minɛnw dɔ fɛnɛ bɛɛ la Iran jamana kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ma ɲɛmaaw ko Iran jamana juguw ka dɔn k'a fɔ hali bi u ka cɛnnikɛ fɛn minnu b'u bolo u ma surunya hali u kilancɛ la o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan ka kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin man ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada a k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ